Ne bala lamɛnbagaw, an bɛ jamukan min na bi, nin tɛ nouvelle duman ye. An b'a fɔ ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ne bala lamɛnbagaw, an bɔra ka breaking news sɔrɔ, n'o ye ne yɛrɛ Dante facɛ ye, n'o ye Tumani Jabate ye. Tumani fatura. Le Mali vient de perdre un grand homme. Le Mali vient de perdre un grand homme. Moi, Dante, je viens de perdre un père. Tumani kun ye ne fa de ye. Tumani m'a aimé. Le Mali vient de perdre un grand homme. An bɛ Ala deli, Ala ka Tumani dayɔrɔ sumaya. Ala k'a sara k'a dinɛ faritusu ye. A fɔra si min kɔ, Ala ka d'a denw ma. Tumani était un grand homme. Tumani kun ye mɔgɔ ɲuman de ye. Moi, je viens de perdre un père. Tumani kun ye ne fa de ye. Tumani ka banni filɛ nin ye, mɔgɔ caman b'a fɔ ko artiste ba kun don. Mɔgɔ caman b'a fɔ ko a ye diɲɛ bɛɛ yala. Mɔgɔ caman b'a fɔ ko a bɔra duba min kɔnɔ. Nin bɛɛ ye tiɲɛ ye Tumani kan. Mais ne bɛna mun fɔ aw ye Tumani kan, o ye ne Dante ni Tumani cɛla de ye. Ne bɛn'o de fɔ aw ye. Je vais vous parler de l'homme qui vient d'aller. Ne Dante min filɛ nin ye bi, ne bɛ yɔrɔ min na bi, o yɔrɔ dɔ bɔra ka kɛ kumamuguba ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko ale na ne Ameriki. Mɔgɔ min na ne Ameriki, ne ka Ameriki n'a sababu bɔra mɔgɔ min na, Tumani Jabate de don. Voilà la personne qui a fait que je suis là où je suis aujourd'hui. Mɔgɔ minnu bɛ ko dɔw b'a kalama, wolofokaw kulo bɛ na. O de la n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko Sidiki ye n dɔgɔnin de ye. Tuma ni ma anw ka Ameriki, an ka Ameriki n'a dilan tuma min na, o y'a sɔrɔ Sidiki ma na diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. O y'a sɔrɔ Sidiki bɛ, o y'a sɔrɔ Sidiki ma wolo fɔlɔ. A fɔ an bɛ, an bɛ, tuma ni bɛ anw fara ɲɔgɔn kan tuma min na ka Maliyɛn denmisɛnnin caman ka na Ameriki, ka mɔgɔw ka Ameriki n'a la ɲɛnabɔ, o bɛ kɛ don min na, o y'a sɔrɔ Sidiki tɛ yen. Donc Sidiki tuma ni ne fa de ye. Ka su ka dugu jɛ. Jɔn ni qui était Tumani? Tumani kun ye mɔgɔ ɲuman de ye. Qui était Tumani? Tumani kun ye mɔgɔninfin ladiri de ye. Tumani kun ye mɔgɔninfin kilennen de ye. Tumani kun ye silamɛ de ye. Ne bala lamɛnbagaw, mɔgɔ min fatura nin ye tan, Tumani ye nin ɲɛsigi yanni bi ka se. Tumani siranna fɛn min ye diɲɛ kɔnɔ, o ye Ala de ye. I kun mana taa Tumani fɛ yen, mɔgɔ mɔgɔ bɛ Tumani dɔn, Tumani bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya de bɛ yen. Ni seli ɛri sera Tumani ka du kɔnɔ, Tɔmukɔrɔbugu, fɛn fɛn bɛ ka kɛ, o bɛ bila de, a b'aw seli fɔlɔ de. Tellement que Tumani ye Ala kanu, mɔgɔw bɛ kuma ka artisiya kan, ne tɛna d'a ma ka artisiya la, parce que ne fa de don, c'est mon père. Ne fa de fatulen filɛ ne ta. Dante, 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 Dante. Tumani de ye ne ka passeport, ne nana ni passeport min ye Amérique, Tumani Jabate y'a dilan. Tumani de ye ne ka passeport dilan ka di ne ma. Donc n b'a dɔn n bɛ ka mɔgɔ min ka baro kɛ. Tumani de d'origine, il est de Wolofobugu. A kɛlen ka wari sɔrɔ de, a ye du jɔ Tɔmukɔrɔbugu. Tumani fa Sidiki, Ala ka hinɛ a la, Sidiki tɔgɔma. Sidiki tɔgɔma, il était l'un des modestes que le monde n'a jamais créé. Sidiki tɔgɔma ni Sidiki mamuso, n'o ye Maram ye, Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Tumani fa tun bɛ loger Wolofobugu. A y'a ka balo n'a ka saya kɛ chambre kelen de kɔnɔna la. Yanni i ka se garaji yɔrɔ ma, Sidiki fa ye nin tɔgɔ bɛɛ, Tumani fa ye nin tɔgɔba bɛɛ sɔrɔ, a ma Wolofobugu janfa fo ka sa se Sirikiba Jabate ma, a sara Wolofobugu. Donc Sirikiba Jabate den, o de ye Tumani Jabate ye. Donc Tumani kelen ka fɛn sɔrɔ, a kelen ka wari sɔrɔ daminɛ dɔɔni, a taara du jɔ Tɔmɔkɔrɔbugu. Yanni Tɔmɔkɔrɔbugu du yɛrɛ ka kɛ du ye yɛrɛ ka fɛn, Tumani b'a ka du kɔnɔ modestement. Donc Tumani, c'est un enfant de Wolofobugu. Tumani, c'est un enfant de Bolibana. Tumani, c'est un enfant de Badialan. Tumani, c'est un enfant de Commune 3. Tumani, c'est la fierté de la Commune 3. Tumani ɲinana mɔgɔ minnu na diɲɛ kɔnɔ, ka mɔgɔ minnu kɛ fɛn ye, c'est grâce à Tumani. Maliyɛndenw ka bɔli daminɛ ka na Amérique, Tumani de y'a daminɛ, a bɔra Tumani de la. Tuma min na a fɔra ko mɔgɔ bɛ se ka na Amérique n'i ye artiste ye, mɔgɔ min y'a to hadamadenw sera ka don Amérique, fantandenw ka don Amérique, u ka se ka na Amérique, Tumani de hinɛna fantandenw ni yatimɛdenw na k'u fara ɲɔgɔn kan ka na n'u ye Amérique. Tumani était un grand homme. O y'a ka ɲumanya yɔrɔ ye. O n'a ka misigi tɛ ɲɔgɔn sira la. A ka silamɛya yɔrɔ, Ala bɛ taa ɲininka mun na yomal kiyama. Tumani ye nin bi don sigi. Tumani Jabate ye nafolo sɔrɔ. Tumani Jabate ye tɔgɔ sɔrɔ. Mɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na Tumani ka du kɔnɔ Tɔmɔkɔrɔbugu. Masa min ye Ala ye, a b'aw to kuma la, a b'aw to réunion na, bɛɛ bɛ fan bɛɛ. Ni seli heure sera, Tumani ka alimami de bɛna ka na fitiri ni safo seli ni mɔgɔ ye. Tumani mɔgɔ mɔgɔ bɛ Tumani dɔn, alimami de bɛ Tumani bolo, a bɛna Tumani ka du la seli misiri ni fitiri ni safo fo ka don min na ne kɔni bɔra Amérique, fo ka ne bɔ Mali la. Tumani était un grand homme. Tumani ka saya kana bɛɛ la waju. Tumani ka sawa kana saya kana to mɔgɔninfin kana kawa. Tumani ka saya kana to mɔgɔninfin kana jama. Tumani ka saya kana to mɔgɔninfin kana yada. Tumani ka saya kana kɛ message ye anw maliyɛn denmisɛnninw ma bi. An ka dɔn k'a fɔ k'i n'i ye tɔgɔ sɔrɔ, i tɛna tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ Tumani kan. N'i ye nafolo sɔrɔ, i tɛna nafolo sɔrɔ ka tɛmɛ Tumani kan. N'i yalala, i tɛna yala ka tɛmɛ Tumani kan. Ni akɛlaw de don, i tɛna akɛlaw sɔrɔ ka tɛmɛ Tumani kan. Ni mandiya de don, i tɛna mandiya sɔrɔ ka tɛmɛ Tumani kan. C'est-à-dire, n t'a dɔn ni mun de bɛ diɲɛ kɔnɔ, Tumani ye mun ɲini diɲɛ kɔnɔ, a ma mun sɔrɔ, a tɛ yen. Ni diɲɛ nafolo don, a y'a sɔrɔ. Ni diɲɛ président de rencontré don, a y'o sɔrɔ. Ni diɲɛ banaya de don, a ye diɲɛ banaya sɔrɔ. Ni diɲɛ fini duman don, a y'a sɔrɔ. Ni diɲɛ tɔgɔ de don, a b'a la. A mana, i mana fɛn fɛn fɔ dans le monde entier, Tumani a tout eu. Tumani de filɛ nin ye ka fatu tan. Donc nin kan ka hadamadenw sɔn hakili la, surtout an ka jamana bɛ climat politique min na sisan. Nin kan ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko hadamaden ka jama, ka kawa, ka yada, ka fili yɛrɛ ma, nafa foyi t'a la. Parce qu'à la fin de journée, n'i sara, i ka ɲumanya dɔrɔn de bɛ fɔ. I ka ɲumanya dɔrɔn, c'est tout ce qui importe. Le Mali vient de perdre une grande personnalité. On dit vraiment, Ala ka Tumani dayɔrɔ sumaya, Ala ka sara kɛ arijinɛ faridusu ye. Ala bɛ jɛ kiti min na yomal kiyama, Ala k'an bɛɛ ɲɛ k'an tan ma kɔnɔ. Donc nous venons d'apprendre le décès du maestro Toumani Diabaté. Nous prions Dieu que le paradis soit sa dernière demeure. Amin. An bɛ Ala deli, Ala ka arijinɛ kɛ a tagayɔrɔ ye. Voilà Toumani Diabaté. A n'a ka nin sourire. Voilà l'homme modeste. Voilà Toumani. Ala ye Toumani sɔn fɛn sugu bɛɛ la. Toumani sen kelen kun b'a dimi, mais a ma foyi tiɲɛ Toumani ye. Toumani kun bɛ bere minɛ, a ma foyi tiɲɛ Toumani ye. Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma. Toumani fatura, a fatura bi vendredi le 19 2024. N'o ye don belebeleba ye Ala bolo, parce que silamɛ de kun don. C'était un bon musulman. An fa Adama a bangera vendredi ka fatu vendredi. Tumani kun ye silamɛ de ye. Tumani ye Ala kanu. Mɔgɔw tɛ, mɔgɔ minnu tɛ Tumani dɔn, i t'o dɔn Tumani na. F'i ka Tumani ka Ala ko dɔn. I ka dɔn k'a fɔ ko Tumani ma foyi bila Ala subahana wa taala ɲɛ. F'i ka gɛrɛ Tumani na. F'i ka Ala ko dɔrɔn de bɛ fɔ Tumani. Mɔgɔw bɛ misigi jila in de ye. Mɔgɔw bɛ tɔgɔbatigi in de ye. Mais o tɛ Tumani ye. Tumani ye Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn de don. N'i bɛ Tumani ka du kɔnɔ, Tumani b'i majigin a ka du kɔnɔ, i b'a fɔ ka taa ka du kɔnɔ den, i b'a fɔ ka taa ka du ye. Wallahi billahi lezi. Moi, Dante, je viens de perdre un père. Je viens de perdre quelqu'un qui m'a rendu. Donc, ne ka Amérique na, Toumani ne ka passeport, ne nani passeport mi Amérique, Toumani Diabaté de ye a ta ka di ne ma. C'est avec une profonde tristesse que nous apprenons le décès de Tonton Toumani Diabaté, l'une des figures emblématiques de la musique malienne et mondiale. Toumani nga bonya ma dan Mali ma. Toumani nga bonya ye diɲɛ fan bɛɛ sɔrɔ. O si ma Toumani nga saya bali. Toumani bangera le 10 août 1965 à Bamako. Toumani bangera Bamako août kalo tile 10 san 1965. Il apprenait à une prestigieuse ligne de griots représentant la 71e génération de sa famille. Toumani bangera du min kɔnɔ n'o ye Sirikiba Diabaté ye. A bɔkolo la, u bɛɛ ma, u bɛɛ ye kura in de fɔ. U bɛɛ ye kura in de fɔ jusqu'à 71e génération. C'est-à-dire génération 71. Toumani bɔra bɔkolo min na, u tɛ foyi dɔn ni kura in tɛ. Gundo in de b'u bolo, u bɛ balo nin de la, nin n'u ka vie ye. U ye fɛn sɔrɔ a la, u bɛ balo nin de la. U ma fɛn sɔrɔ a la, u bɛ balo nin de la. Moi, Dante, je viens de perdre mon père. Toumani, le grand maître du Koura, il a commencé son apprentissage très tôt, à l'âge de 5 ans, avec une virtuosité exceptionnelle. Toumani me Koura dege à san 5, ka Koura fo dege à san 5. Sa carrière a été marquée par des collaborations prestigieuses avec des artistes tels que Balaké Sissoko, Tadja Maha, Ali Farga Touré, avec qui il a remporté plusieurs Grammy Awards pour l'album. Toumani ye fɔli kɛ ni mɔgɔba caman ye. Ali Farga Touré f'u ye Grammy Award sɔrɔ américain. L'album, u ye album min tɔgɔ da ko Cœur, Heart of My Mom, c'est-à-dire le cœur de ma mère. Toumani a su dépasser les frontières musicales, intégrant des influences de blues, de jazz et de flamenco, tout en restant profondément ancré dans la tradition ancestrale. Toumani diɲɛ musicien ba bɛɛ ye fɔli kɛ. Toumani diɲɛ président bɛɛ ye ɲɔgɔn ye. Mais o bɛɛ la, a seginna ka to Tɔmɔgɔrɔbugu avec sa modestie, avec sa modeste vie. Tonton Toumani, vous avez été un exemplaire. Et moi, Dante, je veux me souvenir de vous d'être bon. Tonton Toumani était une bonne personne. Sidiki, i fa kun ye mɔgɔ ɲuman de ye. Kuma bɛɛ n'a fɔ don de don. O de la a bɛ fɔ mɔgɔ ma k'i ka ɲa. Il faut être bon. Voilà la relation qui est entre Sidiki et moi. Hali Sidiki tɛ nin dɔn. Ne kelen tɛ dɛ. Ne ni ɲɔgɔnna baden de don. Parmi ses créations figurant des albums tels que Kaira, Boulevard de l'Indépendance et les Manding Variations, ses attributions musicales continuent d'inspirer de nouvelles générations d'artistes et de passionnantes de musique à travers le globe. Toumani Diabaté nous quitte, mais sa musique résonnera à jamais dans nos cœurs et nos esprits. Toumani bɛ taga, mais Toumani ka musique bɛ to an dusukun na, an hakili la, o n'an ka kɛwalew la fo ka diɲɛ wuli. Ala ka hinɛ tonton Toumani na, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A fɔra si min kɔ, Ala ka d'a denw ma. Ala k'an bɛɛ ɲa k'an ta d'u ma kɔnɔ. Ala ka nin kɛ leçon ye an bɛɛ ma. An minnu kawalen don bi n'an bolo k'an tɛ sa. An minnu bɛ k'an kɛ bɛɛ kan n'an bolo ko an tɛ sa, an ka hakili to fɛn kelen na. Don min na ni saya mɛlɛkɛ sera mɔgɔ ma, i ka ko kelen pe de bɛ f'i kan. I ye ɲumanya min kɛ diɲɛ kɔnɔ, i ye bonya min kɛ diɲɛ kɔnɔ, o tɛ fɔ. I ye mɔgɔ hakɛ min tɔɲɔ, o tɛ fɔ. I ye fanga min kun b'i la, o tɛ fɔ. I ye ɲuman min kɛ diɲɛ kɔnɔ, o dɔrɔn de bɛ fɔ don min na n'i sara. Tonton Toumani est l'exemple de cela. Tonton était un bon homme. Moi, Dante, je suis un produit de Tonton Toumani. Tonton Toumani a investi à ma modeste personne. Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Vraiment, c'était un moment dur pour sa famille et surtout pour le jeune Sidiki. Vraiment, je demande à Sidiki d'être fort. A n'a balima n'a balimamuso. Conseil mene bolo ka d'aw ma dɔrɔn, il faut rester humble. Tonton Toumani était un homme humble. Et il a préparé sa mort. A ye saya in, a y'a basigi. A ye saya in, a y'a préparé. A tun bɛ siran fɛn kelen pe de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ. O ye Ala de ye, wallahi billahi lazi. N b'o siran tuya, n b'o seere tuya quoi. A fa fɛnɛ Sirikiba Jabate était pareil. Nin ye famille de ye. Toumani ka album fɔlɔ, Toumani ka album fɔlɔ, Toumani ko ne ma, Ala ka hinɛ la, a kanto ne ma ko fils. Ne ko oui, tonton Toumani. A ko ko fils, ni ne ma e dɛmɛ, Ala bɛ ne ɲininka. E ne ko mun na, tonton Toumani? A ko fils, e fa de ye studio dayɛlɛ Mali kɔnɔ. Ka ne Toumani na don studio kɔnɔ. Ne ka n ka album fɔlɔ publier. Fils, e fa de y'a to ne ye diɲɛ ma mɔgɔw, ne ye diɲɛ ma dɔn. Fils, e ye Bakari den de ye. Fils, i jɛfɛn tɛ ne bolo. Voilà les derniers mots entre Toumani Diabaté et ma personne. Ça, c'est les derniers mots qu'il m'a laissé. Ne bala lamɛnbagaw, ni ne tun bɛ ne bolo ka d'aw ma sur 4 ni Legend Media kɔnɔna la. Moi, Dante, je viens de perdre mon père. Toumani était mon père. Regarde comment la vie va. Ne hinɛ b'ale minɛ don min na, ko ne fa tɛ yen, ko ne fa ɲɛna ale ma, ne fa hinɛ n'ale la. Ɔ bi ne fɛnɛ bɛ k'a fɔ Toumani denw ɲɛna, n ko Toumani ye mɔgɔ ɲuman ye. U fa ye ne passeport min bɛ ne bolo, u fa de y'a ta ka di ne ma. Ne nana ni passeport min ye Amérique, Toumani Diabaté de y'a ta ka di ne Dante ma. Vous voyez comment la vie va. Donc diɲɛ bɛ nin cogo de la. O la n'a fɔra mɔgɔninfin ma k'i ka sabali, i ka sabali. O la n'a fɔra mɔgɔninfin ma ko Mali ye donda kelen de ye, ko Maliyɛn bɛɛ ye fa kelen ba kelen, kɔrɔ de bɛ kuma in na. Donc Ala ka Toumani ka saya kɛ leçon ye an ka jamana ma. Ala ka Toumani ka saya kɛ bɛn ye an ka jamana ma. Ala ka Toumani ka saya kɛ wuli ka an ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la, an ka dɔn k'a fɔ nin ka kɛ wajulu ye an ka jamana kɔnɔ. An k'an concentrer an ka cerceau de l'humanité ni cerceau du patriotisme an ka cerceau de jeunesse kan. An ka dɔn k'a fɔ k'a la fin de journée, saya ye Toumani sɔrɔ cogo min na, a b'an bɛɛ sɔrɔ ten cogo la. Donc ne balimabagaw, ne tun bɛ bolo ka di aw ma Surukati ni Legend Media kɔnɔna la. Until next time, ciao, k'an bɛn. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà mon père Toumani qui nous a quittés. Paix à son âme.